Galondi segati ebe tenya wele la fala kachideme. Tenya wele la galonde segati ebe tenya wele la fala kachideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala kachideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala kachideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبالمو أمبو فوكا والنماندو aw munun sogolen be anna shirifla jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an be Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka kisi n'a ka hina n'a ka barika jidilen ala ka o kɛnen aw bɛɛ lajɛlen kan. Laada don sango san Sheikh Ibrahim Niasse al-Kaolahiyu n'ale ka bangeli sera a be ɲɛnamaya an karamɔgɔlakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la an ka sheriflakaw fɛ n'o ye Sheikh Abdul Jalil Haidara ni a mɔkɛ ka sanyɛlɛma bangeli sera a b'a ɲɛnamaya walasa fasamantiya min kun be mɔkɛ in ka ko la ani bonya minnu kun b'a kɔnɔ ani karama minnu b'a kɔnɔna walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Sabula Sheikh Ibrahim Niasse al-Kaolahiyu maa do maa min ni a ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ silamɛya diinɛ ale warakatani la ka taa se kɛrɛnkɛrɛnya la tarikatu tijani ani farafinna dugu caman o hukumu kɔnɔna na. Baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn avril kalo tile 7 san 2018 an karamɔgɔ Sheikh Abdul Jalil Haidara ale ka denbaya la. An ka shehu n'an ka khalifa caman kun be kɛnɛ in kɔnɔna na. A kɛnɛ kɔnɔ an sera ka min sɔrɔ yen an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Présente c'est à tout conférence mana. Kana afra Jamaïca. Do utalia. Ani kala yunke chubi jamana be basi. Au be kalami dabne kabni sil farawati. Focus sesama. Alaka jamana do akalam do. Amin rabbi. Basi korolo fe no jamana kutika fulika si jamami siraya adimima sia nuba klibeya na fulila sabema alaka kelem mawi. Amin. Donc anga Cheikh Abdoulaye Jalil Haidara o de kera sababu nyuma yemini mawduduni organisation de ka ataka adi am bitikaw donc ambi afula président fula gouvernement be fula be togola bon vraiment ambi fula c'est ya rabbi ni her alaka akotiga alaka akotiga alaka anyeme ula jamana ya rabbi alaka asabati alaka ni her ya akula Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ambi ala tanu. Ambi ala fo. Ambi ala barkada. Ambi ala waliñumandon. Ala mi naka ñumaya. Anaka fonsiriya. O yambla ni kene barkama ngabi. Kene o kacha ala fe. Nga kene minu mbi jati kene kunandu fe. Ni kene mbi jato kene ona. Basa ambi kene mi ngabi. O Cheikh Ibrahim Niass ka anniversaire kene ni kene kan ka bonya dugu koloka ni kene nga ka jate o kene uka abike wajibe ama yana anga do kumana anga foli folo anga cheikhula ana andajuru sama baka ta alama no Cheikh Madul Hashimi ana balmam so ani délégation borasi anga foli bube anga barkada bube anga wala nyando bube anga foli amba kerengere fana anga cheikhu no Cheikh Abdul Maliki mi na ya sogo doni kabo fo franci kana ni kene nyene mayanve ka kafama ka fo aka kene yere dafande ko sebe nga yo betto ko fo akana kana kafa on veni kene nga kana ni kene nyene mayanve amba fo amba barkada amba wala nymodo ana tamanyo bele jelo anga foli amba kerengere président de la république a chide no ye Bokar Touré président ya blakana akana no na blani kenenga anga foli baye anga barkada baye anga wala nymondo baye ami foli doada na tara kanga foli fo président de la république abe bara mina slamela abe bara mina malika nyetala amba kala mami dugo kaye ala ka sega sabati ala ka sega ka nyini fon sabati ala ka sega jamana basigi amo chido ada ka to fo président de la république anga foli amba kerengere fana na ba chemani musoma belejele ministre mi ni obe réconciliation ko kuna no ye al mukhtari abe kenenga asira kam 20h kuma ne ya nyina fe ngosigi kunda jena muna soronga bi sika ta lafiya akoko ay ko ala ko koni kwale basi ko kanve wana amba fo hakilan mana amba barkada amba walañ mando abe bara minani ala ka de maka barala ambe fuli kerengere ika don ministre mi no be dine ko kuna ayaka chide blakana okana no na blakenenga akun kada ya kana ngabani do kera bolo bani kama masaka kene soro mana ode ya balikana ambi fulifa aka chidere aka nga fulifa nyana na ala sona ko ambi dugo ka fanaye abe bara mina ala ka saka bara sabata bolo amin ya rabbi Cheikh Chani modebe kene kaya no e Cheikh Abdou Raouf anga foli baye anga barkada baye anga walañ mondo baye anga foli be almami kale ayre kene soro no ya anga almami baye anga foli baye anga barkada baye
Cheikh Berital sera kene kono ya an ka foli b'a ye an ka barikada b'a ye an ka waleɲuman dɔ b'a ye an bɛ ka baara in kɛ quartier min na n'o ye ATT Bugu ye an ka foli b'a a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye an ka waleɲuman dɔ b'u ye an ka foli bɛɛ députéw ye minnu ye ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw ye minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ka na an dɛmɛ nin baara in na an b'u fo an b'u barikada an b'u waleɲuman dɔn an bɛ naba cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo maa o maa se a yɛrɛ se yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'u bɛɛ don kira mandonya na an b'a fo bɛɛ lajɛlen ma salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. an bɛ kɛnɛ min kan bi nin ye silamɛya ka kunkɔrɔta kɛnɛ ye nin ye diinɛ ka waso kɛnɛ dɔ ye ala ka jɔnba dɔ tun bɛ yen n'u b'a wele ko Cheikh Ibrahima Niass ale bangena ka bɛn nin waati in de ma i k'a dɔn a bangeni kɛra hɛrɛ ye diɲɛ ma a bangeni kɛra kɔrɔta ye silamɛya ma kumana ni anw y'an yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ in kan a bi wajibiya an ka nisɔndiya jira o Cheikh Ibrahima Niass ka bangeni na Cheikh Ibrahima bangena ka bɛn arajaba kalo tile 15 ma i k'a dɔn arajaba kalo yɛrɛ o ye kalo barikama ye n'i y'a mɛn seli min n'an b'a kɛ i k'a dɔn a dira alakira ma ka bɛn arajaba kalo de ma mana arajaba kalo ye kalo barikama ye ni ala ye maa min bange arajaba kalo la an b'a fɔ ala y'i k'a ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnlenw dɔ ye kumana an bɛ ala tanu an bɛ ala barikada o arajaba kalo in kɔfɛ Cheikh Ibrahima bangena kalo yɛrɛ mina tubabu kalo la o kalo bi bɛn octobre kalo ma a bi bɛn octobre tile 17 ma 1900 Cheikh Ibrahima bangena o de la o octobre kalo yɛrɛ koronbaw b'a fɔ kalo ma ko shaharul uzama belebelew ka kalo maabaw caman bangena o kalo in de la o de la kodɔnbaw b'a fɔ a ma ko shaharul uzama n'i y'a lajɛ savant baw n'i y'a lajɛ philosophie baw n'i y'a lajɛ dɔnnibaa baw u caman bangena ka bɛn shahar octobre de ma o de la arabuw kun b'a fɔ a ma ko shaharul uzama mana Cheikh Ibrahima bangena o de la mana an b'an ka nisɔndiya jira o Cheikh Ibrahima bangeni na Cheikh Ibrahima bangeni kɛra hɛrɛ ye jamana ma a kɛra nɔɔrɔ ye silamɛya ma mana an ɲɛfara hara n'o ye an nisɔndiyara n'o ye Cheikh Ibrahima ye baara minnu kɛ silamɛya kɔnɔ o baaraw dogon tɛ maa si la bɛɛ b'o baara kalama Cheikh Ibrahima tɔgɔ ye kɔw tigɛ a tɔgɔ ye babaw tigɛ k'a sababuya kɛ a ye baaraba min kɛ diinɛ kɔnɔna na 1929 fayda min fɔra fayda tijaniya min fɔra Cheikh Ibrahima y'o déclaré k'a fɔ ale de ye fayda tijaniya tigi ye a kɛlen k'a déclaré maa si ma se ka sɔrɔ maa min b'a fɔ ko a b'o nagaro i k'a dɔn Cheikh Ibrahima y'o fɔ a y'a fɔ k'a sɔrɔ a bi san 30 la Cheikh Tiani kun ye tamasiyɛn min kɛ k'a fɔ satati faydatuna ala ashabi wannasu yadkhuluna fiha afwaja sɔɔni bɔnni bɛna ne ka kalandenw ma i k'a dɔn mɔgɔw bɛna don a la jamakulu ala nana n'o fayda in de ye Cheikh Ibrahima bolo i k'a dɔn Cheikh Ibrahima an ka cɛkɔrɔbaw ani an ka sheikhu n'o ye Cheikh Mahamadul Mansur ye olu y'o ala dɔ in de sɔrɔ Cheikh Ibrahima bolo mana an bɛ ala fo an bɛ ala barikada o Cheikh Ibrahima ka fayda in Cheikh Ibrahima nana n'a ye maa minnu y'an nakaro Cheikh Ibrahima ye kuma dɔ f'u ye a y'a f'u ɲɛna wa man arada an yanfira nasu anhu yanfiruna anhu la anha ko ni maa min y'a ɲini k'i bɛ mɔgɔw babari ka bɔ fayda in ma ko mɔgɔw bɛ e de to yen nka mɔgɔw tɛ se ka jɛ fayda in kɔ dɛ li'annaha qa'imatun billahi ta'ala parce que fayda in jɔn mɛ ni ala yɛrɛ de ka ko ye a jɔn mɛ ni ala ka dɛmɛ ye kumana o Cheikh Ibrahima Niass i k'a dɔn a ye baarabaw kɛ diinɛ na o baarabaw dɔ ye mun ye i k'a dɔn Cheikh Ibrahima Niass ala fɔnisere arama a taara misira san dɔ la 1961 i k'a dɔn ale de ye maa fɔlɔ ye maa fɔlɔ min ye mɔgɔw seli jamiatul azhar la farafin fɔlɔ min n'o sera ka mɔgɔw seli jamiatul azhar ale de y'a kɛ a kɛlen k'o kɛ i k'a dɔn Cheikh al Azhar dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Mahmoud Shaltut o de y'a wele a don ko Cheikhul Islam silamɛya sheikhu Cheikhul Islam min dara a la o don de mana an bɛ ala tanu an bɛ ala barikada a kɛlen ka Cheikhul Islam min da la a ye kuma dɔ fɔ a ma a ko innana mutma'innu ala mustaqbal al-alam al-islami ma dama fil muslimina amsalu dayfina al-azim Cheikhul Islam ko anw hakili bɛ sigi ma dama e Cheikh Ibrahima bɛ monde arabe kɔnɔ anw hakili bɛ sigi k'a fɔ silamɛ i k'a dɔn filiba bɛ dɔgɔya
madama ibe alamul islami kono mana o Sheikh Ibrahima ikado ode anga sheikho ye ode anda juru sama baye kata alama mana ambi ala tanu ala miya ange o Sheikh Ibrahima ka kalandenye mana ambi ala barkada ambi ala walañ mondo kuma kunda ala suruma anga foli be naba cemani musoma bela jele ambi ala tanu نعم ka ala barkada نعم ka ala walañ mondo نعم ni kena baye bi ala ka ɲuman ye an dalo kana an sigi kunanja kɛnɛ min na نعم jama o jama n'i y'a ye a bɛ ka fo نعم a bɛ ka fo kun dɔ de la a bɛ ka fo hakilila dɔ de kan alhamdulilahi rabbil alamin نعم nin jama in ka fo kun o ye ala kama ye o ye ala kira kama ye o ye ala ka jɔnɲumanw kama ye o ye Sheikh Ahmad Tijani kama ye o ye Sheikh Tijani kama ye o ye Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu kama ye o ye Sheikh Mansur kama ye نعم an bɛ ala barika da o la نعم alhamdulillah nka nin fɛn fɛn fɔlen n fɛ k'a taa ka segin ta نعم n'a faamuna nin bɛɛ ye kelen ye n tɛ fila yɛrɛ ye n'a faamuna ɲɛ kan نعم an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye silamɛya kɛnɛ ye نعم alakira kuma ye sallallahu alaihi wasallam نعم alakira ko sallallahu alaihi wasallam maghbarrat qadama abdin fi sabilillahi fatamassahu an-naru gongo madama si sen fila la ala ko sira fɛ o sen fila gongo daro min na ko ala ko tigila ma jeni o kɔfɛ k'o ti kɛ Allahu akbar alakira ko sallallahu alaihi wasallam نعم alakira o kumakan min fɔ o kumakan hakika an bɛ nin jamakulu in na sabu nin fɛn maa o nana yan ne gongo dari sera ka na nin kɛnɛ in kan yan i nana ala jati kama i nana ala ko mɛnni kama نعم i nana ala ko la i nana ala ko la i nana Sheikh Ibrahima ko la نعم شيخ o dama de ka fɔ mɛ nin kɛnɛ in kan والله wajibi ma masin na bɛɛ kanu de i yɛrɛ na نعم jama in kanu de i na silamɛya kanu de i na Sheikh ko kanu de i se nin kɛnɛ in kan شيخ kuma n y'a dɔn jamakulu o ye kunnaja jamakulu ye hɛrɛ jamakulu ye an ka foli b'o ye an ka barikada b'o ye نعم o alakira kɛlɛ ko sallallahu alaihi wasallam نعم jamakulu si ma ka fɔ kɛnɛ si kan n'a ka fɔ kun ye ala jati kama ye نعم ani ala ko foli ye نعم o jamakulu sigi mɛ kɛnɛ min kan نعم k'a minɛ a sigi yɔrɔ kooli kɔnɔna na نعم fo ka taa bila o yɔrɔ sangaba la نعم fo mɛlɛkɛ ka o kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kooli ka jamakulu in kooli fo ka taa bila sangaba la نعم alakira de y'o fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam نعم شيخ mɛlɛkɛ ninnu bɛ ka jamakulu ninnu kooli نعم ka taa bila fo sangaba la نعم k'a fɔ ala ye ala نعم ne ka jɔnw ka fɔ filɛ e ala kosɔn نعم u bɛ e ala kosuma نعم u n'a mɛn e ala tanu نعم u n'a mɛn e ala bonya jira نعم ala b'a fɔ u ye o kɛ mun kosɔn نعم u b'a fɔ ala ma ala ninnu ye nin kɛ نعم mun kosɔn نعم e ala ka hinɛw na Naam. k'u jurumu kafari Naam. u ka alijanna sɔrɔ نعم ala b'a fɔ u siranna mun ye mɛlɛkɛw b'a fɔ ala ma نعم jɔn ninnu siran bɛ jahanɛmɛ tasuma de ye o de kosɔn u n'a ma kafo nin cogo in na ka e ala kosuma نعم ka ɲɔgɔn kanu e ala kama ka ɲɔgɔn darajɛ e ala kama nin cogo in na ala b'a fɔ mɛlɛkɛ ninnu ma Naam. a y'a fɔ nin jamakulu ninnu ye نعم k'u ka wuli ka taa u magow la نعم hum qawmun la yashqa bihim jalisuhum الله ne ala y'u mago to نعم n y'u ka juguman bɛɛ lajɛlen kafari Naam. wa hali maa minnu n'a mɛn u kɛrɛfɛ ka n'u lajɛ ten n'u t'u dɔ ye n y'u bɛɛ lajɛlen kunna ja ninnu sigi ɲɔgɔn kunna ti koya n'u sababu ye الحمد لله ala kɛra ka nin makan kosɔn sallallahu alaihi wasallam نعم anw b'a dɔn anw bɛ nin kɛnɛ in min ka bi n ye kɛnɛ belebele ye نعم n ye kɛnɛ kunnandi ye نعم jango kɛnɛ min ka fɔ kun ye Sheikh Ibrahima kama ye نعم o Sheikh Ibrahim نعم radiyallahu ta'ala anhu آمين Sheikh Ibrahima نعم ala ka jɔnɲuman ka ca نعم n ko jɔnɲuman ka ca ala fɛ nka Sheikh Ibrahima ɲɔgɔn man ca na n'an ko an bɛna fɔ Sheikh Ibrahima ye waliyu ye an y'a dɔ fɔ k'a tɔ to الله a ka bɔ waliyuya ma نعم
nango amba fo kutubu do Naam. aka bo kutubu yamma Naam. kutubu ya kunga dogo shebran ko la ala ga jonyuma munun be nala yu kerengere ala yɛrɛ ala ye Naam. k'u se plafond na Naam. Sheikh Ibrahim o jonyuma ndo ye Allahu akbar. ala ye angari jiga o Sheikh Ibrahim na Naam. kango ka kalandi ye Naam. kango ka jonye Naam. kango nofa maye Naam. alhamdulillah rabbil alamin ala ini ce abarka ala Alhamdulillah. Naam. ami ala barkada Naam. ni Sheikh Ibrahim soroye Naam. o Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu Amin. kuma kunda sunna Naam. ala ye dani ke ka caya Naam. wodi juga ca ala fe Naam. nyumanya na nga ma tlanje fo Naam. nyumanya bi ko na fo tlanza ba ala yarka danna Naam. kiraw de ka sabe o kiraw Naam. o ala ye cika do minnu da ka taa fo mɔɔw ye Naam. n'o fɔlɔ ye nabila nuhu ye Naam. o labanna seydina muhamadu sallallahu alaihi wasallam Naam. nuhu de ye sheikhul mursalina ye Naam. kira ma cika ko ale ye Allahu akbar. kira laban ye seydina muhamadu sallallahu alaihi wasallam Naam. an bɛ ala barika da Naam. ala ye an tantalima kan an bila diinɛ min sira kan Naam. ala y'o dɔnni di an ma an bɛ ala barika da o la Naam. o de kosɔn sheikh muhammad mansour radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu Amin. n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye ala ɲɛna an ma Naam. a ka kala dafalen kɔ Naam. n yɛrɛ karamɔgɔ mɔdenya kɔfɛ segu dugukolo kan Naam. mali jamana kɔnɔ yan Naam. a ka kala dafalen kɔ ani dɔnnibaw jɛra ka kala kɛ kalankɛbaa ɲumanw fɛ Naam. segu karamɔgɔw fɛ Naam. ka taa muritaniw na Naam. ka taa murujanw na Naam. ka taa minɛ kala minɛ kala dɔnbaa ɲumanw fɛ ka kala sɛbɛ kɛ ka tila ka segin ka na so Naam. 1950 Naam. ala y'a latigɛ an ma Naam. a taara hiji Naam. a ka hijiko fɔlɔ ye Naam. o hiji sen fɛ Naam. ani umaru gijula ni ɲɔgɔn ye n'o ye kaya alimamba ye Naam. kɛsul hijabi b'o bolo Naam. o y'a sɔrɔ o ye tarbiyɛ minɛ sheikh ibrahima fɛ Naam. a ye kɛsul hijabi y'o de bolo maa fɔlɔ min bolo o y'o ye a y'a fɔ an ye cogo min na o kɛsul hijabi min bɛ n'a y'o sɔrɔ umaru gijula fɛ hali bi o kɛsul hijabi min bɛ ne yɛrɛ bolo n ka so kɔnɔ bi Allahu akbar. n'a y'o kɛsul hijabi in sɔrɔ 1954 umaru gijula fɛ n'a ka sheikh ibrahima kibaru mɛn o fɛ Naam. a ka segin ka na so o 1950 kelen Naam. k'a ka minɛnw ta Naam. k'i kun si sheikh ibrahima ma Naam. a ka dɔnni dafalen kɔfɛ Naam. a ka sifiya kɔfɛ Naam. a ka maabaya kɔfɛ Naam. ka wuli Naam. fɛn min nɔgɔ b'ale la n'o ye sufiya dɔnni ye Naam. n'o ye tarabiya dɔnni ye Naam. n'o ye gulo min bɛ tiyaniya kɔnɔ n'a ɲɛma dɔn tiyaniya ka caman fɛ o tigi o bɛɛ ka wula ka ale b'o sɛgɛrɛ a bɛ taa a ka minɛnw bɛ u ka da la a bɛ taa a ka tirisi turu u ka da la Haydara. Naam. sheikh masuru wulila 1950 Naam. ka taa sheikh ibrahima yɔrɔ Naam. ani sheikh ibrahima ye ɲɔgɔn ye Naam. ka tugu a la ka k'a ka kalanden ye Naam. ka sifiya dagi bɔ k'a bila Naam. ka k'a nɔfɛ maa ye Naam. ka baya ye Naam. ala jati kosɔn ala kira nɔfɛ Naam. silamɛya nɔfɛ Naam. tiyaniya gundo nɔfɛ Naam. ala yɛrɛ hakikɛ dɔnni nɔfɛ Naam. sufiya dɔnni nɔfɛ Naam. Allahu akbar. a taara tugu a la o de nɔfɛ Naam. o y'a sɔrɔ mukadamu jo tiyaniya na sheikh sani mɔdenw y'a kɛ mukadamu ye ni jamana in na yan tiyaniya cɛbaw dɔ don a bɛ taa don min na Naam. nka a ye fɛn dɔ de kibaru mɛn sheikh ibrahima fɛ Naam. a ye fɛn dɔ de ye o ka sɛbɛnniw na Naam. fɛn min bɛ nɔgɔ b'ale la n'o y'a ɲɛɲini ale ma wajibi ye n'a ma taa ka t'o ɲɛɲini a tɛ lafiya Naam. Tiɲɛ. a wulila ka taa sheikh ibrahima yɔrɔ kawula kan 1950 Naam. ka taa baya ye ka tugu a la Naam. sheikh ibrahima ɲɛ dara ka don min na Naam. n'u jɛra sheikh ibrahima ko ne ye n ka ɲinifɛn sɔrɔ ne bɛ nin tigi yɛrɛ de ni ne bɛ maɲi de ɲini ne tun bɛ min nɔfɛ ye nin ye Allahu akbar. Ayiwa, a ye nin mɛn dɛ. o 1950 kelen sheikh ibrahima ye sɛbɛnni kɛ sheikh mansuru ye Naam. ka ismul azam ni kabir khasi d'a ma Naam. k'a d'a ma k'a wurudi jate la Naam. jate hakɛ dɔgɔmani Naam. o sɛbɛnniw b'an bolo i kana tɛmɛ nin hakɛ in kan لأنه لا تطيقه سن الشبيبة
i ye funangɛni ye i ma san 40 dafa Cheikh Tiani kan nin gundu in n'o ye ismullah azam kabir khasi ye i bɛ funangɛniya si hakɛ min na i kana tɛmɛ nin hakɛ in ka ala fɔlɔ yanni nin waati in ka tɛmɛ o ismullah azam kabir khasi ti di diɲɛ maa si ma n'i ma kɛ kutubu ye n'i ma se kutubaniya jɔyɔrɔ ma tarika kɔnɔ waliya jɔyɔrɔ kɔnɔ tasawufu jɔyɔrɔ kɔnɔ maa minnu ma tarika sidɔnkolo dɛ minnu kan k'u pan k'u bila a la ko tɛ fɛ dɛ a sidɔnbaw kudu maa ti di maa ma n'o ye ismullah azam kabir khasi ye maa min ma ni ma se kutubaniya jɔyɔrɔ ma i n'a fɔ Sheikh Ahmad Sukari ji y'o fɔ an y'a ka sɛbɛnniw na cogo min na o ye u ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye n'o ye 1950 Cheikh Mansour ko ne bɛ maa min ɲini nin yɛrɛ don ne yɛrɛ bɛ min ɲini ni y'a ye ne n ka minɛnw siri n karamɔgɔlama n sirifilama n yɛrɛ karamɔgɔ mɔdelama ka taa baya maa ye ka n biri o ye gundo dɔ b'o la o min tɛ maa gansanw nɔ ما حجبته بنوبة المشايخ الله أكبر ما بدي ما كهجابو يكادتو كابوتشي يلما نو الشيخ منصوري نعم ينو ما بدي أبي ما شامان دتو كابوتشي لبتولي ما إبي يري هو نه يري كارثة ويوم ما شامان دونو الله أكبر ibati na afili inywana teo la wakala inywana te Allahu akbar ma inywana te shebran ya atlela nam ataratu Sheikh Ibrahim ana uchugula nam katlaka sigi nam amine ko nam shebran ka donuna shebran ka gundula shebran ka tianiya gundo bilibelewla shebran ka le ka sitianiya joro bilibelew ma asegira o kofe kana so ما كان جون ويلي كتا على ما كان جون ويلي كتا على دون هيجما نعم ودكتور بافونغا سبني كوردورا واتحفنا العرفان صرفا وانه ترقى بنا حتى فنينا عن الغير وبيكو أو الشيخ منصور يجرب ممنا نعم واتحفنا العرفان نعم اي او نوني على دون يري لا اني على دون نعم فقط على كهجاب وانوني على شيء الله أكبر صرفا أجلي وإنه ترقى بنا حتى فنينا عن الغير شيخ منصور كرة الرعوية أي عون يلا بلاس على كرة سوفيرا حتى فنينا عن الغير أو ما نكب فيب مفعلا أو يتفور بلنا على تي ka ba fɛn bɛra ni ala tɛ o kuma de ye mɔɔw kamana guwan sariatigi caman k'a b'o de nangaro minnu b'u yɛrɛ kɛ tarika dɔnbagaw ye k'a sɔrɔ u ma se plafɔn na n'u b'a dugumadanuw na olu k'u b'o de nangaro an ma se ka ɲɔgɔn faamu yɔrɔ min na y'o de ye o sabu olu b'u yɛrɛ fila sidɔnbaa ye k'a sɔrɔ u t'a sidɔn anw fɛ maa ma k'i bɛ tarika la e ma se maarifa ma tarika kɔnɔ e bɛ tarika jidan gɛrɛ de fɛ e ma don a bajira janko k'a ba tigɛ yɛrɛ subhanallah kuma in bɛ faamu de wa kojugu o de kosɔn nin ye fɛnw ye minnu ɲaamin de o kuranɛ nin kuma ninnu ɲɛnabɔ o ala kira ni kuma ninnu ɲɛnabɔ sallallahu alayhi wa sallam nin tɛ gundo dogono yɔrɔ janw ye o أبو هريرة تعلمت من رسول الله صلى الله عليه وسلم جرابي علم أما أحدهما فقد بثثته وأما الآخر لو بثثه لقطع مني هذا البلعوم سبحان الله أبو هريرة كنا يدوني فصل فلان كلا على كرافة صلى الله عليه وسلم نعم to doni kelen y'o bila kɛnɛ kan k'a jɛnsɛn ni maa tɔw jɛr'o la nka doni kelen to filanan ni n ko m'o bila kɛnɛ kan laqutia minni hadha albal'um sahabaw n'a fɔ kɔnɔ ngɔnɔ file ka tigɛ a bɛna taa ɲa minɛ alakira yɛrɛ fɛ sallallahu alayhi wa sallam ودكو زين العابدين يا رب جوهر علم لو أبوه به لقيل لي أنت ممن يعبد الوهنا ولا استحل رجال مسلمون دمي يرون أقبح ما يأتونه حسنا إني لأكتب من علمي جواهره كي لا يرى العلم ذو جهل فيفتتنا
زين العابدين نبي سيدنا علي مودي نعم الحسين نعم أقول يا رب جوهر علم نعم دوني لولو ما جلبي نعم نبلو الحسين يبلو نعم لو أبوه به نعم لقيل لي أنت ممن يعبد الوهنا نعم ننا يا بلا كنكا أقول ننا كنا فما بولي بطلا مو نني بولي بطلا وكينيا كاسرو نيواسلا من يوانده نعم ولا استحل رجال المسلمون دمي نعم يرون أقبح ما يأتونه حزنا نعم الله أكبر أقول سلام ونافع نجولي كبون من يسلام مني نعم una najul bon daga najul bon mi kujura jumaye ubi jaka ka fo ko ye nyumaye sabu gundo mi menen na nala gundo mi galibana na ala moduma nam Allahu akbar amaduma akuna bo tora inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara al ilma dhu jahlin fayaftatina Allah أقول دوني لولومو ولومي بننا نبي نقول دوني لولومو كغندو يه منغوسو جاهلي كنا نقول دوني لولومو يه أكنا يرفوت نناي أو دوني لولومو نو أو دو غندو بورا كولا كشيخ إبراهيم بولو شيخ منصور ولا كاسكرو دونو نعم الله أكبر ما بانا وكسفله أو تكوريو قرانا بمنا أمي أولاو نعم سيدنا موسى نعم أنا سيدنا الخضر نعم موسى نبي يمنو نعم كيرادو نعم أولو العزم دو نعم توري تجينا على ديكا نعم شريعة تجدو نعم دوني بيبنوكا ما فلاتو لا فز فتالا موسى أنا كيرايا أنا كنبي يميا أنا كأولو العزم يا أنا كشريعة يا لا توري تجيا نعم ما منا على جونا موسى كا جربيليكا ka gundo doni jirala akado gundo wereba ale ala fe ma werela min da ale kiratora na matugo chela ato doni soro ala ye nabila musa bla ka tu sidna khadrula qur'ana ye ni voanye pma jeli naum hal atyabuka ala an tuallimani mimma ullimta rushda ni qur'ana ayadi yo وكون قرآن كلين سيدنا موسى تقول نبيلا سيدنا خضرولا نبيلا موسى تقول سيدنا خضرولا أترى مفاي أقول هل أتبعك ألا أن تعلمني مما علمت رشدا نعم أنا سيدنا خضرو يرو أقول نامي يرو إيكان دنيا فنا ألا يكنامي ملايكو كناشيد نما نبينا موسى كان نبي ما أولو العزم أولو العزم توريتات تجي وكذا تقول ما دركوا كنادي علما من نبينا موسى كان عنده أكنا مدري نقولوا له بسنا خضرولا وتعالى واتو غندو سرو نام تو سيدنا خضرولا سيدنا خضرو يرجني قرآن بمناي أقول وعلمناه من لدنا علما سيدنا خضرو يشي نرى على يرى دوني بتشمنا نيو بلا تشمنا وسيدنا خضرو دي على يودي فاين الله أكبر وعلمناه من لدنا علما يقرأنا يعرف فتاة ندنا كبمناي ده زيري كان ده كرم وورا كبمته على كبمكان دو قرآن دوم موفى يا الله وسيدنا خضرو وعلمناه من لدنا علما أنا ما من دون علم لدنيو نرى على دوني بتشمنا نيو دوني بلا تشمنا سيدنا خضرو نيو موسى رتيو خضرو ما أخذوا دوني نافع كملوا يرون ليتنا دون كوربي من ده كبرجا ولين دمايوا etna do ko rabbi abu kanyon blisa kanyon nyamini puma chama mi min do yewa etna do gundo woro ba ala fe min de cheberawa qur'an ko fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba li fuadu mara surah an-najm al-bani nam ha Allahu akbar anda do surah an-najm dai ala mana qur'an nam alako fa awha ila abdihi ma awha ala wahawchi aka jonga mano muhudui mamna na sana yela ka ni ala sallallahu alaihi wasallam ambe kalomina no arajaba kaloi ni ngalo indira al isra wal mi'raj ala kira sana yela ni ngalo ndem wan wulu flashu ka ala kira bodu kolo kaya ka bo makka ka tanayi baitul muqaddasi ka tasilini kira kema sabani tan sabani nabi ma ba ka ni ba mu nani ala kira silna no bela jeli Bukhari hadisa wo sabati doni puma be wo sabati
ala kira bora baitul muqaddasi ala tilala ka korata yalla burakuka katana sagaba folola katana sagaba flanana katana sabanana fu sagaba wulo flanana kata yela uni sanje fu kata se sidatul muntahara katemona kata se yorola fa tara hijabu tara bwani ala che atara chon ala rela ka ala ye anyena ba fo aye ka wala wala ye ka hijabu bwani ala che Allahu akbar kainani Qur'an ko fa auha ila abdihi ma auha ala ye wahayu cikana ka jonga ma fena me fem wahayu chama Qur'an ye puma invoka dabri ni nabri joina Qur'an tafsiru puma na an yun ruhul bayan ba an mulo anya leje ka se dana sawi ba mulo anya leje ka se dana qurtubi ba mulo anya leje ka se dana fakhru razi hadith kitabu ba mulo ku ye fem wara puma jenu puma nyene bolun firgete puma mun na fiu ya Allah alakira sallallahu alaihi wasallam ngoni ngalo ndem kan wolula alakira sana jere shuka mo fa yo fo alakira bita sabe jere la pamna abita sabe la pamna alakira ni meleke na bena meleke mi jinga kana duguluma aywa alakira ni meleke nyo nyininga e vitamini alakira ko ne wele me ala fe mita ala nyo yene sanga bara meleke ko ne ra wele me fa dugulo wolula duguma mita ala ka nyo yene Allahu akbar ni yana bokadiwa ebina mu fon ebina nyana bo chukudi atado ma ala be minini flala sa pai ma de be ode ko son kira ko hadithara ko inna allaha ihtajaba عن أهل السماء كما احتجب عن أهل الأرض وإن أهل الملأ لعلى ليطلبونه كما تطلبونه أنتم وإنه ما حل في شيء ولا غاب عن شيء الله ودكم ولا ودكم الأكرم صلى الله عليه وسلم وإن الله احتجب ala duguledo ana ahli samai sangama dunge wula minu ma sanga inna allah tajaba ana ahli samai sangama dunge ala dugo mulula ulu be ka ala yoro nyini dugoro mo yoro be ka yoro nyini ya allah adugo na koy sangaba dafa mala ila ala dafa munu ma sangaba sambela la ulu be ka ala yoro nyini ko ina fo awdu ko mo be ka ala yoro nyini chugo mina ulu sigi ma ka kwa be aw fedu manana awdu ko mo ulu sigi ma ka kwa ala be sambe ma ala be mini atana kana mun jabi da nama wa innahu ma halla fi shay wala ghaba an shay ala yɛrɛ tɛ fɛn na a dogo tɛ fɛn tɛ a tɛ min na yɛrɛ kun ala tɛ fɛn na a danda k'a bila fɛn dɔ cɛla k'a y'o dɔ ye wa fɛn tɛ ye a tɛ fɛn min na e kunfin bɛ nin ɲɛnabɔ cogo di n'i m'i bolo da cɛjanw kan na u k'i sama k'i bila nin ba in kɔnɔ e bɛ nin ɲɛnabɔ cogo di i tɛ se o i t'a dɔn i tɛ se k'a ɲɛnabɔ i b'i si k'a kunfinya n'a minɔgɔ la i tɛ se Sheikh Ibrahima de ye cɛw kunun k'u bɔ nin na ka nin ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka nin gundo dɔn ka nin gundo bila kɛnɛ kan ka nin kuranɛ aya ninnu kuma ɲɛnafɔ an ye k'a jɛya Khadrul Musaw yira fɛn min kan k'o gundo bila an ye Sheikh Ibrahima de kɛra sababu ye k'an bila o gundo fara ko sabara an ye Allahu akbar o kuma kelen min bɛ n'an b'o kuma na ne maa dɔw b'a fɔ jango karamɔgɔ sɔrɔ caman n'u karamɔgɔ yɛrɛ u b'a fɔ u ka bɛn k'a yɛrɛ don an kɔni t'a dɔn fɛn fɛn kɔni tɛ arifu ye i ma don ala dɔn banbura ko ala t'i ye dɛ u bɛn m'o de kan ko ala t'i ye o kɛmɛ bɛn k'a yɛrɛ de ye n'i y'o fɔ i kafiriyara i ye fɛn dɔ fara ala kan sabu olu ye ala filɛ k'a kɛ mujɛzaw ye i n'a fɔ farikolotigi walima u yɛrɛw danfɛn si k'ala k'o si fɛnsɛ dɔ ye a sigi ma fa dɔ fɛ e b'a fɛ k'i bɛ t'i ɲɛ boso a la k'a filɛ olu y'a faamu o de kan o ni y'o miiri yɛrɛ de kɛra kafiri ye fɔlɔ e yɛrɛ min b'o miiri e tɔgɔ ye ko kafiri anw fɛ la ala tɛ ten n'i ye ala filɛ o ye e yɛrɛ kɛra kafiri ye ودك شاركو مذ عرفت الإله لما أرى غيرا وكذا الغير عندنا ممنوع
ni ye ala dɔn i ti fɛn wɛrɛ ye ni ala tɛ fɛn min tɛ ala ye o tɛ yen o kuma nin ye ne don o tɛ tiɲɛ ye مذ عرفت الإله لم أرى غيرا وكذا الغير عندنا ممنوع ألا تنتهي أبدا الله أكبر ما بيفهم ليه أفهم كوجبو أفهم ودي كوسون نعم ni mai kono ka du ma chama ma kutubu ubuna mun fɔ نعم an ka segin an kɔ dɔɔni nabila musa tuma min na ala ye kiraya di nabila musa ma ka nabila musa ka lahiru d'a ma ko a ka taa turu sina kulu kan قرآن ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة موسى أنا تروسنا كل قب ممنا أرب من موسى فيه ما جرى موسى لا أتمير لا أبو يناما أقول ربي أرني أنظر إليك عليك من يرنا كوي مو يناما على يرجع ننجي يسا ننجي يني ديفلاي على موسى ما لن تراني موسى اتني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني موسى كورين فلي لو تروسي ناكولي على جا كوسبه ناكولي زرقة تو نونا أدورا ابن علي nga ala ye mun fɔ kuma daminɛ musa ma a ko lan tara ni ko ti nin ye karamɔgɔw ko ala ko musa ma ko a ti nin ye ko a t'a ye ko musa ye kira ye ko nabi ɲuman ye nabi ɲuman don ko ala ko k'o t'a ye k'o kɔrɔ ye ko ala ti ye subhanallah tiɲɛ don ala ko musa ma lan tara ni ye kuranɛ a y'a jɛlen ye o i ti ne ye musa nga ala ko musa ma ne ti ye wa a y'o de fɔ a ye wa la a m'o fɔ a ma fɔ ne ti ye ayi a ko musa i tɛna ne ye e ti ne ye i b'a fɛ ka ne ye cogo min na sisan musa i tɛna ne ye ten i ti ye a y'a fɔ nga a ko musa ma ne ti ye wa la o tɛ kuranɛ fansi ko ala ko ne ti ye maa si tɛ se k'o fɔ hali karamɔgɔ bɛ kalo min tigɛ ko a bɛ kuranɛ na la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir ko kɔrɔ ye ko ala ti ye o kalo ye o ma fɔ kuranɛ ma fɔ la tudrikuhu al-absar kɔrɔ tɛ ko ala ti ye idraku ni ru'yatu bɛɛ larabukan kɔrɔ le kelen tɛ larabukan sinɔmɔw ka larabukan ɲɛɲini u tɛ larabukan kɔrɔ dɔn u kana kumaw fereke u kana taa kalo tigɛ mɔgɔw ye ka kumaw ɲami la tudrikuhu al-absar o fɔra kuranɛ na ɲɛw ti ala idraku kɔrɔ ye di idraku ye fɛn sidɔn ye ru'yatu ye fɛn sidɔn ye larabukan na wa lisan al-arabu lajɛ ka kamusu lajɛ ka larabukan lugha kitabu lajɛ idraku kɔrɔ tɛ ru'yatu o tɛ o ye ne maa min y'o fɔ ye kalo tigɛ ye larabukan yɛlɛma ye kuranɛ a y'a yɛlɛma k'a k'i sago ye o tɛ tiɲɛ ye an ma fɔ o tɛ kuranɛ kɔnɔ ala k'a fɔ musa ma o kuma kulu filɛ ne kulu sabatira nɔ na a dɔra i bɛna ɲɛ a tilala ka mun fɔ falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra musa sayiqa ala bangena kulu ye min kɛ kulu cira mun ye kulu ci a ye mun ye n'a cira mun n'a ma ci ka kɔn nɔrɔ yeli ye a ye mun nɔrɔ ye mun n'a cira a y'o ɲɛɲini kɛ mun na kulu cira a yɛrɛ cira yɛrɛ ma la a fɛn dɔ de y'o de y'a ci maa y'o ɲɛɲini mun ye musa kiri nka musa bɛ yen a jɔlen kɔrɔ kun don mun y'a bɛ yen a ye fɛn dɔ ye min ma kɔrɔ o de y'a bɛ yen ɲɔn'a mɛ bɛɛ a yɛrɛ ma fatɔ tɛ lagalagatɔ tɛ dadɔnbali tɛ wa kuma banna dɛ o de kosɔn sufiya cɛba dɔ bɛ yen u b'a fɔ imamu burayi dɔnnibaa balo kitabu caman dilanma fɛ a ko wa in qabalta lafzata lan tarani bima kadhaba al-fuadu fahimta ma'ana fa musa kharra marshiyan alayhi wa ahmadu lam yakun yazigha dhihna fa inna allaha kallama dhaka wahyan wa kallama dha mushafahatan wa adna allah la ilaha illa allah الله أخو إن قابلت لفظا لن تراني بما كذب الفؤاد فهمت معنا الإمام البراي كتي يسوفيا شبابي
he ninnu de cɛw ye ninnu ye cɛ dafalenw de ye Allahu akbar aya meu n ko cɛw ye ninnu de ye ninnu de ye cɛ dafalenw ye nam ala ko nabila musa ma yɔrɔ min na lan tarani a ko nabila musa ma yɔrɔ dɔrɔn ten a ko ma kadhal fuadu ma ra'a a ko alakira ma ten alakira ka sana yɛlɛ don su alakira ma ma kadhal fuadu muhamadu dusuku ma fɛn nkalontigiya ra'a muhamadu ɲɛ ye fɛn min ye a dusuku ma nkalontigiya ɛni imamu burayi ko n'i ye kuma fila in da ɲɔgɔn kɔrɔ k'i bɛ kuma bɛɛ faamu dana kan ye dɛ imamu burayi do dɔnnibaa dɔnni do dɔnnibaa bɛɛ bɛ nin kibaru dɔn. an bari alisimɛ mawulududenw a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni alisimɛ ta foli ye n'o de ye asalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ye maa min bɛ kɛ kuma aw ye o ye sheikh abdul malik ibrahim ɲasi ye n'o ye shebura ɲasi denkɛ ye ale min ye kɛnɛ in bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen tigi ye a ko a bɛ fɔlɔ k'a ka baara daminɛ ni tanga ɲini ye alahu subahanahu wa taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma a ko n'a tilal'o la ko a bɛ foli ani waleɲuman dɔn ani barikada a b'o kɛ alahu subahanahu wa taala ye ala min ye an sɔn adamadenya la ka tila k'an sɔn silamɛya la ka tila k'an sɔn sematiyani ka taa sira sanuma in na ka tila k'an sɔn sebara ɲase ka fayida la ko a bɛ o ala fo k'a barikada o tumana ko mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ye a bɛ foli ni waleɲuman dɔn ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma ko a b'a daminɛ sanfɛ ka jigin ko a b'a daminɛ sheikh hashim na n'o ye sheikh hashim mansuru hayidara ye a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko min bɔra ka kuma aw ye sisan a ye arabukan cɛɲi fɔ ka tila ka bamanankan cɛɲi fɔ ka d'a kan arabukan min bɛ yen n'a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na k'o fɔ min bɛ yen n'a bɛɛ lajɛlen bɛ faamu k'o fɔ aw ye ko cɛ min n'a kumana ko a kumakan bɛ komi a bɛ kuma wɛrɛ de fɔ min ni kumakan in tɛ kelen ye k'o kuma wɛrɛ ye jumɛn ye k'o de ye ne tɛ in lamɛn ka bɛɛ lajɛlen ta ye k'a to yen ko n'a kumana i kɛrɛfɛ dɔrɔn k'i b'o de faamu a ka kuma na k'a sɔrɔ o ma fɔ nka a bɛ komi o de fɔlen don ne tɛ in lamɛn i ka kuma tɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen k'o cɛ duman ye n'o ye sheikh hashim mansuru hayidara ye k'a ye fasi siya bɛɛ bɔ kuma na sisan arabukan cɛɲi a dɔnkililama a naturulama ka bɔ n'a ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a bɛ fɔlɔ ka foli ni waleɲuman dɔn a b'a daminɛ sheikh hashim mansuru hayidara la o tuma n'a bɔra k'a bɛ jigin a balima tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ko sheikh hashim balima ninnu k'a bɛɛ lajɛlen ye belebelew ye o tuma na ko o cɛba cɛbaw k'a bɛ a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen barikada a ko kɛrɛnkɛrɛn ma min ye nin kɛnɛ in sigi sababu ye n'o ye sheikh abdul jalil mansuru hayidara k'a bɛ o fo k'o waleɲuman dɔn o min kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in sigi k'a balimaw wele ka na kɛnɛ kɔnɔ olu minnu ye a ka seekuw ye ani olu minnu ye a bɛnkaw ye olu minnu ye sebara ɲasi denw ye ka tila k'olu wele olu n'u nɔfɛ jama olu kana hadari aw fɛ bamako kɔnɔ ya mali kɔnɔ ya bi ko abdul-jalil min y'o sababu ye k'a b'a fɔ o baara ɲuman in na k'a waleɲuman dɔn o la o tumana ko an sigira nin kɛnɛ min kan ko nin kɛnɛ in ye kɛnɛ kunnandi ye nin kɛnɛ in ye kɛnɛ barikama ye a b'a deli alahu subahanahu wa taala fɛ sigi in daminɛna hɛrɛ la cogoya min ya rabi ala ka ɲɛma ka ban o hɛrɛ kelen la o cogoya kelen la an bɛna dugawu minnu kɛ dugawu ni sarakati minnu bɛ kɛ sisan ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ye fo an ka jamana in a ka kolosuma sɔrɔ fo maa fɛn fɛn bɛ a bɛɛ lajɛlen haminako dogolen n'a bangenen ka dilan n'an ka sigi sababuya ye k'a bɛ o deli alahu subahanahu wa taala fɛ ko nin y'ale don k'a ye kɛnɛ kɔnɔ ko alhamdulilahi rabil alamin ko ale ko a bɛ seku mansuru denw fo seku mansuru minnu n'a bɛɛ ye belebelew ye na fitini t'a la ko a y'o fɔ o ma fɔ gindo la o fɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛnɛ kan ko a y'o kuma min fɔ k'o dalilu bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo ko maa o maa bɛ yen n'i ye seku mansuru bɔnna ninnu dɔn i bɛna dɔn ko maa fitini tɛ u la k'a bɛɛ lajɛlen ye maa belebelew de ye ko seku mansuru ka kumakanw a ka kɛwalew n'i y'olu jateminɛ ko i b'a ye k'a fɔ a bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye de k'a fɔ a ye ne ladege den ɲuman wolo la i n'a fɔ ala ye ne sɔn fa ɲumanw na cogoya min a y'olu ka ne ladege den ɲuman sɔrɔ ni den ladonko ɲuman na o cogoya kelen la ko seku mansuru kɛwalew k'olu bɛ o kɔrɔw de di i ma ko wa n'i ye seku hashimi yɛrɛ lajɛ k'a kɛ kumaw lajɛ k'a kɛ kokataw lajɛ k'a kɛ kow kɔrɔw lajɛ ko i b'a ye arabu ka dɔnkilidala dɔ b'a fɔ ko b'a fɔ a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ min n'e b'a la fɛ k'i yɛrɛ waso e b'a fɛ k'i yɛrɛ dabeya ka taa fa ɲumanw ni ba ɲumanw ni bɔkolo ɲumanw ma o tuma na ko o tigilamɔgɔ k'o kɛ a kɛ na a n'ale seku hashimi kɛ u ta da ɲɔgɔn kɔrɔ bɔkolo da ɲɔgɔn kɔrɔ n'a sera k'ale ka bɔkolo ɲuman ye ɲɔgɔn na sɔrɔ o tuma na ko o ne kɛ wala dilen ye a ma kubu na di o tigilamɔgɔ ma ko n'i ye seku hashimi kɛ kumaw jateminɛ k'a b'o de jigin i kɔnɔ a bɛ komi kuma in fɔra k'a sɔrɔ a ma fɔ ko seku hashimi kɛ kumaw ye o de ye maana kuma sanna dɔw kuma wasolenw minnu bɛ a ka danbetigiya jira ko ale dusɔjɛlen a b'a sigi nin yɔrɔ in na a bɛna kuma a yɛrɛbakun tɔgɔ la n'o ye ale abdulmaliki ye a bɛna kuma a ka faso tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnma khalifa n'o ye sheikh mahamadu tijani ye kawla kan
a ko ani taamaɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛna kuma olu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o taamaɲɔgɔn ninnu Elhaji Abdulahi o mɔden bɛ taamaɲɔgɔn ninnu na Sheikh Ahmed Dam o den o bɛ taamaɲɔgɔn ninnu na a b'o cogoya kelen la subahana ka maaba caman ka wula ka ye olu denw walima u mɔdenw olu n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ taamasira ninnu kan a ko a bɛna kuma ni kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ko ale bɛ Ala tanu a bɛ Ala barikada ko sabu kɛrɛnkɛrɛnma a bɛ Mali jamana fo ka Mali ɲɛmɔgɔw fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo ko kɛrɛnkɛrɛnma Sheikh Masuru ka kwɛlɛ olu minnu y'ale wele ka na nin kɛnɛ in kɔnɔ k'u nana u ye bonya siya bɛɛ sɔrɔ yan u bonyana u kunbɛnna u karamana u ye nisɔndiya bɛɛ sɔrɔ u tun bɛ min miiri u y'o sɔrɔ u tɛ min miiri u tilala ka o sɔrɔ bonya ni karamana k'u b'o foli n'o waleɲuman dɔ kɛ Sheikh Masuru kɛ kɔlɛ ye a ko Mali jamana a bɛ foli ni waleɲuman dɔ kɛ Mali jamana bɛɛ lajɛlen ye sabu kabini olu donna Mali kɔnɔ yan fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye degun ye n'o bɛ taa ka dunan sɛgɛrɛ u ma taa ka olu sɛgɛrɛ n'olu kofɔra yɔrɔ o yɔrɔ u ka tɛmɛni a bɛ nɔgɔya contrôle caman bɛ boli u kan u ma degun foyi sɔrɔ k'a bɛ Mali jamana bɛɛ lajɛlen fo o la a ko kunbɛli ɲuman min kɛra olu la nin ko in senfɛ kɛrɛnkɛrɛnma Mali kɔnɔ yan ni Sheikh Masuru ka bɔnnaw kɛ du kɔnɔ yan k'a bɛ komi arabu ka dɔnkilidala min b'a fɔ a ka kuma na ko jamana min bɛ yen n'a jamana n'a a labɛnnen don dunan kunbɛli kama ko jamana in ko n'i y'a donna a kɔnɔ k'i bɛ sɔmi k'a fɔ ko jamana in de b'a la k'a fɔ ko ne de ye jatigi ye ne de ye bisimilalikɛla ye o tuma na e dunan n'i dolila i ka dunanya kɔrɔ dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ n ka jatigiya pilasi kɔrɔ an ka jɛ an ka taa ni ɲɔgɔn ye an ka jɛ an ka sigi ni ɲɔgɔn ye ko jamana min bɛ nin fɔ dunan ye dɛ ko ale y'a sɔrɔ Mali ye o tɛ a ko hali bi foli ni waleɲuman dɔn na a tɛ ɲinɛ a yɛrɛ taamaɲɔgɔn kɔ ko kɛrɛnkɛrɛnma muso min bɔra kɛ Madu Dasa n'o ye Ayida Faye ye k'a b'a fɔ ka taamaɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ko Senegalika minnu sigilen don Mali la yan n'u ka sigiyɔrɔ bɛnnen don yan ma n'u kɛmɛ ka tɔ dɔ dilan u kɛmɛ kulu ye k'olu fana k'a b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u y'u jeni yɔrɔ fini baara in na kosɛbɛ kosɛbɛ a ko tuma na n'i y'a ye an nana ɲɔgɔn sɔrɔ nin gwa in kɔrɔ sisan gwa min ni nɛɛma bɛ a kɔrɔ gwa min n'a dilancogo cɛ ka ɲi n'a bɛ ɲɛ sama kosɛbɛ n'i y'a ye a ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔrɔ ko an ma ɲɔgɔn sɔrɔ a fila kama fo n'a kɛra Cheikh Ibrahim Niasse ko o de ye an se nin gwa in kɔrɔ yan ko Cheikh Ibrahim Niasse n'i t'a dɔn ko ale de ye cɛ ye cɛ min n'a ye sunwatiya ni tiɲɛ ta ale de ye cɛ ye min ye Alakira tiɲɛ ta ale de ye cɛ ye min ye Ala yɛrɛ nɔnabilaya ta dugumakolo kɔ kan ko an bɛ o tɔgɔla kɛnɛ de kan n'o ye Sheikh Ibrahim Niasse El Khawlaki ye Bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ne tɔgɔ Abdul Jalil Mansour Haidar an bɛ Ala tanu an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada an bɛ Ala waleɲuman dɔn Ala min fonisiriyara ma ni nin don barikama ye bi n'o ye Sheikh Ibrahim Niasse ka anniversaire ɲɛnɛmayɛli kɛnɛ ye kɛnɛw bɛ Ala fɛ kɛnɛ minnu ye kɛnɛ barikamaw ye nka anw bolo kɛnɛ min ni a bɛ jate kɛnɛ barikamaw fɛ nin kɛnɛ in fana y'o kɛnɛw dɔ ye parce que Sheikh Ibrahim Niasse min n'an bɛ k'a ka bangeni ɲɛnɛmayɛli kɛ bi a y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ ka jɔnw jasuru ma ka taa Ala ma a ka hami bɛɛ lajɛlen kun ye ka se ka jɔnw dajuru sama ka taa Ala ma kumana n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan a ka kan an ka kalan kɛ ka dugawu kɛ mɔgɔ sɔrɔ Ala ka se ka a hinɛ se an ma Ala ka hinɛ se an ka silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma Ala ka hinɛ se an ka jamana ma kumana an bɛ k'o de baara kɛ bi maaw caman nana yan ka na nin kɛnɛ in ɲɛnɛmaya dɔw bɔra Burkina dɔw bɔra Côte d'Ivoire dɔw bɔra Senegal dɔw bɔra Gambie na u y'a kɛ mun kama u y'a kɛ Ala ka jɔnɲuman dɔ kosumali de kama kumana ka tugu Ala ka ɲumanw na k'i ka mɔɲɔ tugu la o de ye Ala yɛrɛ ka muradu ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Ala y'a fɔ alquran na ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata jɔnw a ye sira Ala ɲɛ a ka sababuyaw ɲini sababuya minnu bɛ aw sɛnɛ Ala ma o de ye nin jɔn ɲuman ninnu ye i n'a fɔ Sheikh Ibrahim Niasse ɲɔgɔn kumana an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu kɛra an bɛ dugawu kɛ an bɛ Ala wele dugawu minnu kɛra nin kɛnɛ in kan Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen mɛn Ala ka kɛ hɛrɛ an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka hinɛ se Sheikh Ibrahim Niasse ma Ala ka hinɛ se an ka jamana ma Ala ka an ka jamana kolo suma Ala ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ bɛɛ fo an bɛ bɛɛ barikada an bɛ bɛɛ waleɲuman dɔn wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullah an bɛ Ala deli duwawu minnu kɛra a kɛnɛ kɔnɔ Ala ka duwawu ninnu minɛ ka Allah subhanahu wa ta'ala deli fasamantiya minnu b'a ka ko kɔnɔ Ala ka a di an ma an bɛ Ala deli ya rabbi jamana Ala ka basigi jamanadenw Ala k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Ngalondi sega tiye tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tinya welila fala ka chideme
ka tiɲɛ